An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi ye ntɛnɛ bɛnnen bɛ nansara san kalo 10 octobre kalo bi o tile 17 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 20 ye jatela san kalo 3nan don hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo 16e arrondissement polisilakaw olu ye tɛgɛ kɛ Dramane Dumbuya ni bɛɛ b'a wele ko Dɛkɔrɔ olu ye tɛgɛ kɛ o la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la jumadon su ni ka dugujɛ sibiri la cɛ marifatigi dɔ olu kɔni ye sira da kari dɔw ɲɛ Segu sira la ni ka saga 20 ani kɔ bɔɲɔngo ni olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mopti fo ka taa se Gawo marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ni waati laban ninnu na bɛɲɔgɔnya kɔni sabatilen bɛ yɔrɔ caman na ka sababuya kɛ sigidalamaw ni jadiwale tigilamaw ye o ko kɛra cogo min kunnafoni ɲɛfɔli ko la mɛriw ka kalata min n'a kun labɛnnen bɛ ka bila ka 2023 kɔnɔ a yirala ko kalata kɔni k'a mɔnɔbɔ la ka taa bila fɔ jamana ɲama kalata mana na kɛ o ko kɛra cogo min kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Dramane Dumbuya ni bɛɛ b'a fɔ a ma ko Dɛkɔrɔ kunungo tilela fana to dun waati la 16e arrondissement polisilakaw kɔni olu kɔni ye tɛgɛ kɛ ale la n'a hakili b'a la Dɛkɔrɔ n'a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Yirimajɔ kulu sanfɛla ma n'a ye yɔrɔ dɔ kɔni labɛn nɔ k'a fɔ a ma ko Dɛkɔrɔbugu kunnafoniw ka fɔ la wulikajɔ kɔni kun kɛlen bɛ kabini 2021 waatiw la maa caman kɔni kun ye damakasi sɛbɛn dɔ ni cɛ kofɔlen kama k'a yira k'a fɔ k'a ye ŋanamu ko dɔ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma wulikajɔ kɔni kɛla 13e arrondissement polisilakaw fɛ olu kɔni y'a poropara ka jɛ yen nɔ siɲɛ damadɔ Yirimajɔ kulu sanfɛla la kunnafoniw ka fɔ la ko Dɛkɔrɔ ka baara ti dɔwɛrɛ dɛ a kɔni bɛ nafolo kɔni ɲini fɛ i ka se ka na ni nafolo caman kɔni a fana b'o yɛlɛma k'o kɛ nafolo caman ye ka d'i ma misaliya la n'a ko i ka na ni 500 ye k'a bɛ se k'o 500 kɔnɔ a bɛ se k'o yɛlɛma k'o kɛ 5,000,000 ye Dɛkɔrɔ kɔni y'o kɛ maa caman de la o ni sababa ma bɛɛ maa caman kɔni wulila ni ka se ka taa damakasi sɛbɛn kɔni don fanga na nka Dɛkɔrɔ kɔni tɛgɛ kuma se ka k'a la dɛ kunungo wulikajɔ kɔni kɛra 16e arrondissement commissaire n'o bɛ tali kɛ Yaya Ɲanbele ale n'a ka cɛ dɔ olu kɔni ye tɛgɛ kɛ Dɛkɔrɔ Dumbuya la ka se k'a bila sariya kɔni ka bolo kan ni waati in na tɛgɛ bi Dɛkɔrɔ Dumbuya kan an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ni waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni o kɔni bɛ ka wara Nara marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛn bɛ jɛkulu marafɛntigiw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ an ka finitigilakaw kɔni u bɛ Nara marabolo kɔnɔna ni waati in na kosɛbɛ kosɛbɛ nka kunnafoni ka fɔ la ko jadiwale tigilamaw ni finitigilakaw kɔni k'u bɛ munumunu salo la ɲɔgɔn kɔ dɛ k'a sababuya kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Nara dugumisɛnnin caman kɔni bɛ yen nɔ ko jadiwale tigilamaw kɔni munumunu salo la yen nɔ i n'a fɔ Bira Debushi fo ka taa se Dali a yirala k'a fɔ ko jadiwale tigilamaw kɔni munumunu salo la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min bɛ tali kɛ Nara commune kɔnɔ dugu minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Borati kunnafoni ka fɔ la yen duguden dɔw yɛrɛ ka seerew la u y'a yira k'a fɔ ko jadiwale tigilamaw kɔni k'u bɛ munumunu salo la nin waati in na dɛ k'u taara misiriw kɔnɔna na tile 2 yɛrɛ la ka se ka taa maaw wele ka taa misiriw la maaw taalen misiri la o y'a yira k'a fɔ olu kɔni gɛlɛya foyi tɛ olu ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka tɔɔrɔ tɛ se sigidalamaw ma hakilina min b'u fɛ u y'o fɔ ni ka tila k'u kɔtɔrɔma bɔ ka taa n'u yɛrɛ ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka n'an ka jamana basigi yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye juma su ka dugujɛ sibiridon na wulikajɔ kɔni kɛra cɛ marifatigi dɔw fɛ ni ka se ka sira kɔni da kari dɔw ɲɛ kunnafoniyaw ka fɔ la kɔnpani bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Bani transport u kɔni y'o kari dɔ kɔni lajɔ o kari lajɔlen u y'o kɛ ka sira kɔni tigɛ sira tigɛlen u kɔni ye olu kɔni ka minɛnw kɔni bɔli daminɛ ka se k'olu bolofɛnw kɔni tarakiw la k'u to o la kuma min na u kun ye fariw bɛɛ lajɛlen faga kari dɔ fana nana ka se ka na don Bani kari jɔlen kɔni na o kɔni kɛra sababu ye maa ma kasara nka kunnafoniya ka fɔ la saga caman den kun bɛ nin mobili in kɔnɔna na ko saga 20 bɔɲɔgɔnko k'olu bɛɛ lajɛlen kasaraliw nin na yaasa ka perewatigɛ d'a ma kari in chauffeur-kɛ yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne ye gari sɔgɔlikɛ de o ye ne fɔlɔfɔlɔ de min ye ka jɔ ne b'o jɔli la donc en même temps u ye marifa bɔ donc u ye ne lajɔ ko ne ka mobili kɛ ka sira tigɛ an kɛlen ka mobili kɛ ka sira tigɛ sa donc ko ka mobili faga ne ko mobili se ka faga n ko fo mobili ka faga kɔfɛ paranikɛ jiginna ka mobili faga kɔfɛ donc u wulila u ye marifaw ci k'an bɛɛ ka jigin tenue civile de b'u la u b'a fɔ ko sergent bon u y'an minɛ u y'an bɛɛ jigin ten k'an lada
i b'a fɔ dɔ bɛ a bɛ filakan fɔ dɔ bɛ a bɛ kalokan fɔ mais u ka ca u bɛ mɔgɔ mugan bɔ donc an b'o dali la mobili in bɔra touruna la ka na o fana nana bali o y'a sɔrɔ an kɛmɛ ka sira tigɛ ale ye ne gosi ka jigin tuguni o y'an ka wari bɛɛ minɛ o y'an ka wari n'an ka telefɔni bɛɛ minɛ. Ni tun bɛ tali kɛ kari chauffeur kɛ la a y'a fɔ cogo min na jamana in a ka basigi bɛna sira fɛ yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye lakanabaliya kɔni a yirala k'a fɔ ko o waralen bɛ yɔrɔ caman na an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kunnafoniya ka fɔ la ko ni waati laban ninnu na sira caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka se ka bɔ fo ka taa se dugu caman bɛ yen nɔ olu kɔni basigi dɔɔni bɛ yen nɔ nin waati la ko kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a fɔ ma ko Tapital Plaku olu ka sifinnakaw ka ɲɛma Usmani Diko ale y'a yira k'a fɔ ko jariwale tigilamaw ni sigidalamaw yɛrɛ k'u ye bɛnɲɔgɔnya kɔni kɛ ko de kɛra sababu ni lafiya dɔw nana ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman hakili la ko finitigilakaw ka wulikajɔ don ko finitigilakaw ka wulikajɔ tɛ dɛ an ka Usmani Diko lamɛn. Gawo Mopti sira wagati dɔw kɛra degunba don ka da banbanci walew ni population bɛ se k'a fɔ finitigiw a tun kɛlen don gɛlɛyaba ye gɛlɛya belebele kuma la surunyala bɛnkan kelen mun sera ka sɔrɔ a la o ye bɛnkan mun dugudenw yɛrɛ ni banbanci walew kɛbagaw sigira ka kuma mun kɛ an ka jateminɛw fana y'a ye Moti marabolo bɛɛ kɔnɔ n'i y'a ye mɔgɔw lafiyara yɔrɔ yɔrɔ kɛlɛ ma o ban dɛ kɛlɛ ma o ban avion ma mɔgɔw lafiya marifa ma mɔgɔw lafiya sɔrɔsiw cɛsirilen don an b'a dɔn u ye fɛnɛ su ani tile cɛsirilen don u bɛ sanfɛ u bɛ duguma u bɛ fan bɛɛ u y'u seko kɛ u bɛ k'u seko kɛ nka o ma se ka ko nin dabila nka n'i y'a ye bɛnkan kɔni kɛra yɔrɔ yɔrɔ ko lafiya bɛ ka kɛ a yɔrɔ la a bɛ sɔrɔ an population civile notamment an ka jɛkulu Tapital Plaku Jina Dɔgɔn Irigandaw o n'a ɲɔgɔnnaw ka fara tɔn wɛrɛw kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ n'o kɛra a bɛ na ni cessez-le-feu wagati dɔw la a b'o cogo la nka hali sisan degun b'a siraw kan degun b'a yɔrɔ dɔw la hakilisigiba t'a la ten i bɛ taa i sirannen don i bɛ segin i sirannen don ka d'a kan ko ninnu ma nɔgɔn ko ninnu tiɲɛ bɛɛ Ala kelen de b'a dɔn an kɔni bɛ se ka mun fɔ faamaw ye n'o ye an ka finitigilakaw ye an bɛ se ka mun fɔ an ka gouvernement ye an bɛ se ka mun fɔ an ka population tɔw ye ani an bɛ se ka mun fɔ marifatigiw yɛrɛ n'o ye banbanci walew an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn hali sisan bɛɛ k'a dɔn sigi ka fɔ ye damu ye an ka sigi an ka kuma n'an kumana an bɛ ɲɔgɔn faamu o de bɛ se ka na ni bɛn ye an ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛɛ b'i ka yɔrɔ la bɛɛ ko i bɛ kɛlɛ kɛ sebaga tɛ kɛlɛ la. Ni tun bɛ tali kɛ Usmani Diko la fulaw ka jɛkulu bɛ Tapital Plaku o sifinnakaw ka ɲɛmaa don a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye ale bi jariwale ko hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ mawuludu denguni baaraw kɔni kɛra jumadon su ka dugu jɛ sibiri la Sherifu Usmani Madani Hayidara ale y'a yira k'a ko jadi ko kuma min bɛ senna bi ko diinɛ ɲɛmaa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ k'olu b'a wajuli kɛ an ka jamana kɔnɔna na Sherifu Usmani Madani Hayidara a ye kuma min fɔ mawuludu kɛnɛ kan an ka lamɛn. E bɛna jɔnni jihadi an bɛ ka seli e ko cogo di an bɛ ka sun e ko di ko non ko ka so bolo tigɛ il y a pas de problème mais e ɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ ka k'a kɛ fɔ Mali parce qu'il y a pas d'autorité min ka di i b'a fɔ i ka misiri kɔnɔ foyi t'a la min ka di i b'a fɔ i ka kalanyɔrɔ la foyi t'a la ka denmisɛnninw hakili suɲɛ ne nin kasɛti ne n'an ka Mali faama dɔ sigira ka nin lamɛn ɲɔgɔn fɛ o don alimami bɛ ka mun fɔ ko denmisɛnninw k'u jija ko jihadi bɛ yen fo ka diɲɛ wuli ko n'u ye maa kelen faga ko alijinɛ etazi 2 Mali kɔnɔ yan wajulikɛla dɔ ko kabini i ni bɛ bɔ i la yɔrɔ min na ko alijinɛ hɔrɔnmusow b'i kunbɛn kabini da la a bɛ k'a fɔ tan ka denmisɛnninw nɛgɛ u k'u faw faga u yɛrɛ ka faga k'u ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ u bɛ sɔrɔ ka t'u si bɛɛ kɛ jahanama kɔnɔ yanni ninnu nali cɛ Allahumma fashhad Ala ka Hayidara seere ye ne ye min dɔn nin diinɛ na ne y'a lase. Ni tun bɛ tali kɛ Sherifu Usmani Madani Hayidara la a y'a fɔ cogo min na yarabi an ka jamana in Ala k'a basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye mɛriw ka kalata o kun labɛnnen bɛ kunnafoniyaw ka fɔ la ka bila 2023 k'o kɔnɔ nka kunnafoniyaw ka fɔ la jamana ɲɛmɔgɔ kɔni fɛrɛ ta ni ka se ka kalata in kɔni k'a mɔnɔbɔ u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ bila ka jamana ɲɛma kalata o kɔfɛ ko baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko meri min bɛ yen nɔ gɛlɛya kɔni bɛ meri minnu kɔni da la ko o meriw kɔni ko fɛrɛ bɛ kɛ maa kura bɛ se ka sigi olu la cogo min na an ka premier ministre min bɛ yen nɔ par intérim n'o bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga la
ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. A kun ye mun ye pour que jamana yɛrɛ kana se ka sɛgɛn kosɛbɛ parce que n y'a jateminɛ conseil dama b'an ka jamana kɔnɔ a ka ca ni 11,000 conseillers bon n'i ko k'i bɛ o bɛɛ falen ɲɔgɔn fɛ a baara bɛ sɔn ka taa san 2 ou bien san 2 yɛrɛ sanfɛ bon an dun bɛ transition de kɔnɔna la n'an ko k'an b'o kɛ a ka ca ala fɛ délai mun dili bɛ transition ma chronogramme kɔnɔna la o délai tɛna se ka respecter o de la an ko ka maire minnu bɛ sigilen bɛ sisan k'u ka mandat proroger fo élection ka kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko maire minnu bɛ yen n'u ka baara tagabolo ma jamanadenw ja k'a fɔ k'olu bɛna to yen fo élection ka kɛ mais maire minnu bɛ yen n'a jateminɛ k'a fɔ vraiment ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a fɔ u bɛ ka baara mun kɛ k'a baara tɛ ka kɛ ka ɲɛ ou bien k'a baara bɛ ka sariya sɔsɔ ni ala sɔnna olu maires bɛ falen ka fɛn wɛrɛ bila a nɔ la n'an b'o wele ko délégation spéciale bi min na an ka jamana la an bɛ mun ɲinina an bɛ mun wele ko délégation spéciale o délégation spéciale o tɛ yen bilen sariya wɛrɛ de nana ni fɛn kura dɔ n'an b'o wele ko autorité intérimaire mais autorité intérimaire o bɛ bilalen bɛ yɔrɔ minnu na mankan b'a la dɔɔni o de la an ko ni ala sɔnna ma a tɛmɛ don nataw la an b'a sɛbɛnti an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma pour que a ka se ka tɛmɛ conseil des ministres an ka dispositif kɔrɔlen min tun bɛ yen n'an b'o wele ko délégation spéciale pour que o ka se ka na mais n'o baara bɛɛ tɛmɛra a kɛra ni projet de loi ye mun tɛmɛra kunun conseil des ministres ou bien projet de loi minnu bɛ nalen don nataw la ni ala sɔnna ma ni président ka yamaruya ye n'a bɔra conseil des ministres u bɛɛ sɛbɛnw bɛ ta ka ci CNT mɔgɔw ma donc olu fana b'u hakili jagabɔ n'olu mana adopter tuma min na président bɛ sɔrɔ ka loi promulguer donc n'o tɛmɛra n y'a fɔ cogo min na mairie bɛ fan o fan ou bien collectivité territoriale bɛ fan o fan a kɛra cercle niveau a kɛra région niveau ye minnu ka baara bɛ ka an ka sariyaw sɔsɔ ou bien ka jamanadenw degu an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que ka se k'olu falen mais bi min na n'an ko k'an bɛ nin bɛɛ falen ɲɔgɔn fɛ n bɛ segin an kan k'a fɔ transition temps kɔnɔna la wagati kɔnɔna la san 2 parce que a baara bɛ mun ta a bɛ taa san 2 ɲɔgɔnna la an tɛna se k'o kɛ donc an bɛ se ka mun kɛ maire minnu ka ɲi ou bien minnu ka tɔɔrɔ tɛ ka se jamanadenw ma minnu b'u ka baara kɛ ka ɲɛ maga tɛ k'olu la ni ala sɔnna ma olu bɛ se ka sigi fo élection bɛ kɛ tuma min na mais mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ou bien maire minnu ma ou bien a kɛra élu olu ka ou bien mairie minnu tɛ fonctionner la an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu falen ka délégation spéciale bila olu nɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga la premier ministre nɔrabila don a y'a fɔ cogo min na yarabi fɛn bɛ da ka dan ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye jamana sariya sunba kura min n'o labɛnna a kunfɔlɔ min kɔni bɔra fɔlɔ maa caman bɛ k'i hakilina fɔ a ko la min bɛ tali kɛ M5 RFP kɔnɔna na maa min bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ Abdulkader Mayiga ale hakilina fɔ nin baara in na ale y'a jira ko baara ɲuman kɔni don an k'ale ka siraw lamɛn. Nin tun ye an ka laɲiniba ye EMK ka lancement tun bɛ kɛ tuma min na Espoir Mali Croix le 14 mai 2020 an tun y'a laɲini ka taa à une 4e république. Donc n'aw taara an ka gafew lajɛ aw b'a sɔrɔ a kɔnɔ an y'a revendication kɛ M5 nana ka tila ka segin o revendication kan donc an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn bi na ne ye projet min kɔni ye changement fɔlɔ minnu fɔra an bɛ se k'an disi gosi k'a fɔ ko an ka constitution a bɛna kɛ constitution ɲuman ye a constitution kura min bɛ nale fana a bɛna hɛrɛ nati an ka jamana ma vraiment ne yɛrɛ kɔni ne ye minnu ye o ye ne nimisi wasa kosɛbɛ parce que an ka problème caman a bɛ nin fɛn saba ninnu yɔrɔ donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka a ɲini sisan ni constitution vote ni fɛnw bɛna kɛ ala ka se ka a nɔgɔya référendum ka kɛ ka ɲɛ et puis an ka se ka constitution yɛrɛ compléter ka ɲɛ sani référendum cɛ a ka se ka Mali nafa donc n bɛ se k'o de f'i ɲɛna kɔni a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma M5 RFP yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ président de la transition fo vraiment ka maliyɛnw bɛɛ fo parce que bi na problème t'a la k'a fɔ ko an bɛna taa à une 4e république an bɛna constitution kura ta sariya sunba kura an bɛna o ta donc o ye fɛn ɲuman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. Ni tun bɛ tali kɛ Abdulkader Mayiga la M5 RFP maa dɔ don hali bi sariya sunba kura o hukumu kɔnɔna na PSDA ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Ismail Sako la ale y'a jira ko yɔrɔ dɔw man ɲi an k'ale ka siraw lamɛn. Min man ɲi gafe in kɔnɔ min bɛ se ka an ka démocratie tiɲɛ k'an ka jamana segin kɔ ka na ni kɔlɔlɔ waati bɛɛ min kan ka bɔ a kɔnɔ o bɛ tali kɛ président de la république ka baara kɔnɔ n'a nana waleya dɔ ta waleya min man ɲi misalila janfa sira fɛ jamana ma ko a bɛ se ka wele mɔgɔ jɛnnen ka taga fanga ɲɔngiri an bolo n'an kan bɛ don o kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye fanga sinamatɔn olu bɛ se ka waati bɛɛ ka fɛn dɔ ɲini pour que président ka fanga bɛ se ka jɔ donc mɔgɔ bɛ
o ko ɲɛɲini na an bɛna kɛ o ko ɲɛɲini na donc baara tɛna se ka k'a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ est ce que an bɛ waati min kɔnɔ bi nin ye révision constitutionnelle walima référendum kɛ wagati wa est ce que nin ye constitution kura tɛmɛ wagati ye wa ne bolo ayi mun na ayi parce que a fɔra article 118 constitution min b'an kunna bi ko ni jamana yɔrɔ dɔ tɛ jamana ɲɛmaaw ka mara kɔnɔ an man ka se ka révision constitutionnelle kɛ donc comme constitution kura de don o constitution kura bɛ se ka tɛmɛ cogo di k'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ n'i taara Douentza Koro Bankas Bajangara walima n'i taara Kidal Tombouctou Gao walima Menaka an ka jamanaden caman bɛ n'u bolo ka taa u yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛ ma an ka jamanaden caman bɛ n'u bolo u ka dugu kɔnɔ ka taa dugu wɛrɛ la olu ma se ka recenser u tɛna se ka recenser a wagati la parce que hali sini dɔ de bɛ ka boli ka taa basigi mana jamana kɔnɔ an ka dugu caman bɛ yen u bɛ terroriste de ka mara kɔnɔ donc constitution kura bɛ se ka waleya cogo di vote bɛ kɛ cogo di vote dun a sɛbɛnnen don sariya kura in kɔnɔ ani sariya min b'an kunna bi k'a fɔ ko o ye jamanadenw ka hakɛ ye ni jamanadenw ka hakɛ ma d'u ma o tuma jamana ɲɛmaa minnu b'an kunna u bɛ tila k'u yɛrɛ sɔsɔ tuguni ya comme u y'an dege yɛrɛ sɔsɔ de la donc an bolo nin t'a kɛ wagati ye ni u y'a jagoya tɛmɛ u nana ni janfa ye jamana ma u nana ni janfa ye jamanadenw ma ni tun bɛ tali kɛ parti PSDA ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Ismail Sako la a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye octobre kalo tile 12 o ye don ye don min n'a bɛ laɲɛnama Espagne jamana kɔnɔna na ani don tɔgɔla a laɲɛnamani kɛnɛ kan an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abdoulaye Diop ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ i y'a dɔn an baara kɛ ɲɔgɔn jamana dɔ bɛ yen n'o ye Espagne donc olu ka fête nationale de bɛ yen nɔ bon an teri jamana de don relation caman b'an ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ sira yiriwaliw ni coopération sira fɛ donc u y'an invité ka na an nana an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ni gouvernement ani malidenw tɔgɔ la ka na f'u ye bon an nana barika da u ye u ka fête la an n'u bɛ baara kɛ éducation sira fɛ santé sira fɛ mais lakanani fana sira fɛ aw yɛrɛ u ka sɔrɔsi caman bɛ yan nɔ bon o fana kɛrɛfɛ ni Espagne jateminɛ ni Faransi bɔra yan nɔ maliyɛnw ka ca Europe jamana min na o ye Espagne de bon an ni Espagne gouvernement an y'a ye fana traitement min bɛ k'an ka maliyɛnw na yan nɔ u cɛsirilen bɛ a ko la bon jamana bɛɛ kɔni ka gɛlɛn immigration ko sira fɛ mais olu b'a traiter n'a bɛ fɔ o ma ko traitement humain u b'a traiter ni mɔgɔninfinya ye u b'u seko bɛɛ kɛ pour que an ka mɔgɔ minnu bɛ ka u ka ko nɔgɔya donc o bɛɛ de kama bi an nana ka na ka an bolo d'u ma k'a fɔ bon n'u ka jamana ka fête bɛ yen nɔ bon fan fana ka na ka kuma an ka jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la maliyɛn fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ ma u denw bɛ yan u ka denbayaw bɛ yan u bɛ dɛmɛ k'olu ye bon jamana o jamana n'u bɛ an ka jamanadenw bonya n'u bɛ tila k'a fɔ ko bon an b'a fɛ an ka jamanadenw ka na donc an kɔni bɛ fɛ an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka se ka taa u bɛ ka visa kow ani séjour kow bɛ nɔgɔya cogo min bon an bɛ fɛ k'o bɛɛ baaraw bolo dilan ɲɔgɔn fɛ donc o kɔni o ka di maliyɛnw ye voilà an bɛ fɛ o baara ninnu ka continuer ka nɔgɔya pour que an fana bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ jamana bɛɛ sigilen bɛ sariya de kan hali Mali yɛrɛ sigilen bɛ sariya de kan donc n'u bɛ wali jamanaw kan f'u ka jamana ninnu fana sariyaw batu sariya ye min kɔn o jamanaw kɔnɔ u fana kana ye o activité sugu la o de b'a to mɔgɔ kura minnu bɛ fɛ ka taa olu ka baara bɛ nɔgɔya o sira fɛ ni tun bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye ni waati laban ninnu na bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i kɔlɔsi maaw la ka sababuya kɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ wuli ka jɔ kɔni ta ni ka se ka ŋanamu kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma walasa ka se ka i bolofɛn kɔni k'o ntaraki la cogoya mun na cɛ dɔ kɔni sera kumaso kɔnɔna nɔ k'a yira k'a fɔ ale ye lakɔli karamɔgɔ de a tun bɛ Kayi a kɔni invitation ɲini ni ka na Bamakɔ kɔnɔna na a kɔni y'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mobili kɔnɔ fo ka taa se a ka moto ma a sera autogare kɔnɔna na tuma mun na a ye wele bila sigiɲɔgɔn dɔ ma o ye a muso ka moto fɛnɛ minɛ ka se ka taa kunbɛn doni kɔni sirila u fila kɔfɛ ale ye dɔ ta dɔ nin fɛnɛ nana moto dɔ la u y'u kunna yirimajɔ kan ale kɔni nana se so ka cɛ in kɔnɔ ka sɛgɛ ja a ka fɔ la maa dɔ kɔni ye maa in kɔni lajɔ yirimajɔ suguda kɔni na ka se k'a nɛgɛ k'u bɛ wari kɔni layɛlɛma ka di a ma a ka se ka taa bɛlɛ dɔ ta ka na o bɛlɛ ta furankɛ kɔnɔna na u taara ni cɛ ka moto n'a ka saki bɛɛ lajɛlen Umu Danbɛlɛ ale ye ɲininkali kɛ cɛ in na Abubakar Jalo an k'u ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ Abubakar Jalo n bɔtɔ Kayi donc n ye mɔgɔ dɔ bila ka taa n kunbɛn voisin de don an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ale de tun t'an kunbɛn moto la donc ne yɛrɛ fana ye moto wɛrɛ la an natɔ ka bɔ gare la Jara place la donc yirimajɔ suguda la sira bɛ fara ka taa sugu kɔnɔ bon sira fila de don bon ne fara ka taa carré fɛ ale taara tout droit ka taa hôpital du Mali sirajan kelen fɛ 64 nouveau vers la mairie donc a ko ale taatɔ
mɔgɔ dɔ la lajɔ u mago bɛ karamɔgɔkɛ dɔ la donc karamɔgɔkɛ a ko ale t'a dɔn donc ensuite ale fana client ka taa arrivé mototigi fana taara ale lajɔ mɛrida kɛrɛfɛ donc ka ale lajɔ tuguni ka essayer ka a b'a a mago ɲa a bɛ fɛn caman kan ye donc o temps kɔnɔna na o a ka taa bɛlɛden dɔ ta ka na bɛlɛden tatɔ donc o ye moto ni ale ka téléphone bɛɛ ta ka taa valise ni sac en main noire ani doni wɛrɛw tun b'a a kɔfɛ bon après a nana fɔ o mɔgɔ bila ale kan ka valise ni moto minɛ ala ka taa mais valise kɔnɔ pièce nafama b'a kɔnɔ diplôme bac licence anglais allemand avec DEF avec FM généraliste bac donc au fana kɔnɔna na sac en main noire 4 amo saba de b'a kɔnɔna na moi ma femme et l'enfant donc en plus 4 clients au b'a kɔnɔ la banque c'est Bendea donc ensuite ani ka carte bancaire fana Bendea o de b'a kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Jalo ale ka seerew ye Umu Dambele ale ka kuma bara la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka maa bɛɛ lajɛlen kojugukɛlaw kalo dibi la n'an bɔra ye balo dɔ kɔni tara ka di Sini jamana fɛ balo camanba tulu ni ɲɔ fo ka taa se malo ma ani nɔnɔmugu ninnu dikun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen nɔ ni kɛlɛkɛla sababu ni k'u sigiyɔrɔ bila balo dikun de olu ye min bɛ tali kɛ a kɛnɛ kan Usumani Dambele fo ka taa se Usumani Sila ma olu b'u ka seereya fɔ an k'u lamɛn. A yɛrɛ bɛ jamana in cogoya dɔn sisan n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ yen kɔngɔ bɛ mɔgɔw la mɔgɔw déplacelen don u bɔr'u ka yɔrɔ la ka taa gɛlɛya caman b'u kan ni sanji ma min ka gɛlɛya kɛ a bɛ se ka kɛ kɛlɛ yɛrɛ ye o gɛlɛya se mɔgɔw ma bon u nana fɛn caman t'u bolo n'a fɔra ko Sini nana ka na ni dumuni ta ka d'anw ma k'an ka taa di an denw an baw an musow an dɔgɔninw an faw ko ka t'u ɲɛji cɛ n'o ye mɔgɔ tɛ se ka foyi fɔ ni tɛgɛrɛ tɛ. Nin kɔrɔ b'a yira k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an kelen tɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi mɔgɔw bɛ minnu fana ɲɛ b'an na minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ Sini m'a daminɛ bi ni ye kunun baara ye depuis kunun u b'a la nka n'i y'a ye k'u b'a kɛ parce que an fana y'a ɲuman de kɛ Mali la an fana kɛra Sini fɛ an fana tora Sini nɔfɛ donc u ka nin geste in bi a nacogo ka ɲi kosɛbɛ ni ye jamana in taabolo ye ka gɛlɛya ye bi ka tila ka Sini ye ka ɲɛbɔ anw na tuguni ka na ni dɛmɛ don ka tila ka dɛmɛ kuraw wana boloda ni ye ambassadeur ka discours lamɛn dɛmɛ kuraw min fana bolodalen bɛ ka si jamana ma on sent vraiment qu'an kelen tɛ donc a b'an dɛmɛ an ka taabolo la a b'an ka gouvernement fana dɛmɛ a ka hakilina ɲumanw. Ni tun bɛ tali kɛ Usumani Dambele fo ka taa se Usumani Sila olu ka seereyaw la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye Fond Climat Mali olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka taa Kulikorokaw fɛ yen nɔ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ marabolo yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogoya min na fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ o la ka se ka taa o fɛɛrɛw kɔni kɛ an ka togodaw la u ye wulikajɔ kɔni kɛ ka taa Kulikorokaw fɛ yen nɔ kɛnɛ in ka yen nɔ Lala Kamara ale b'a seereya di an ka lamɛn. Donc an nana Kulikoro parce que an y'a dɔn Kulikoro tɛ dunan ye Fond Climat ko la Kulikoro de la ka projets bila ka taa Fond Climat la dɔw yɛrɛ ye wari sɔrɔ dɔw waleyara dɔw bɛ senna dɔw banna minnu waleyara an bɛ se ka min fɔ o la o ye Mamarebugu jibondo ye o kɔfɛ Kamalen Soba an ye jɛgɛ marayɔrɔ dɔ dilan yen nɔ k'a d'u ma a jɛgɛ mɔ kalo wɔɔrɔ bɛ jɛgɛ mɔ u bɛ wariba de sɔrɔ a la donc a b'u ni u lafiya kosɛbɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ensuite faraba fɛnɛ an ye nakɔforo dilan ka di musow ma ani ka baraji fitinin dɔ fana kɛ o yɔrɔ la min bɛ ji tɔn donc o kɔrɔ de ye ko Kulikoro tɛ dunan ye sisan nɔ toujours Kulikoro région na an ye Li Soba an bɛ k'o dilan a yɛrɛ avancera kosɛbɛ première pierre dara mais avancera kosɛbɛ hakili don n'a nataw la n'a koromokarili sera Kulikorokaw yɛrɛ na ye a kɛnɛ kan u ni anw bɛ jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka koromokari donc déjà Kulikoro ye région min ye a bɛ Fond Climat dɔn a ye baara kɛ walasa ka se ka projets sɔrɔ Fond Climat na walasa ka population lafiya wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ la mais o ye baarakɛ cakɛdaw ye n'i ye dugukɔnɔmɔgɔw ɲininka i bɛ taa sɔrɔ caman tɛ Fond Climat dɔn o de kama an wulila ka se Kulikoro ka kunnafoni ɲuman k'a di bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka kɛ hakɛ kelen na kunnafoni ko ta fanfɛla la walasa projet kura minnu bɛna waleya minnu bɛna dilan ka taa n'a ye Fond Climat la olu ka kɛ projets ye minnu tɛna lasegin minnu bɛna musaka sɔrɔ i b'a fɔ fɔlɔ ninnu kɛra cogo min na walasa gɛlɛya wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ gɛlɛya min bɛ Kulikorokaw kan a ka se ka wuli ka bɔ a kan donc o y'anw ka dɛmɛ ye min bɛ ɲɛsin Kulikoro population bɛɛ lajɛlen ma k'o da Kulikorokaw yɛrɛ ka cɛsiri kan an ka jɔsen ka ca cikɛ b'a la ni n ko cikɛ yɛrɛ bakuruba de ko don cikɛ mɔni baganmara olu b'a la sigida lakanani b'a la yiri ni kungow lakanani b'a la kalan b'a la surtout sigida lakanani kalanw olu b'a la ensuite énergie o fana b'a la ka tile bayɛlɛma ka kɛ funteni ye tile funteni an ka se ka baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ an ma dan kari an ka kungo kɔnɔ yiriw la olu b'a la ani ji sanuman k'o di mɔgɔw ma o fana b'a la donc olu bakuruba fɔ la a bɛ se ka waleyali kɛli olu de i bɛ se ka kelen dɔrɔn ta komi i bɛ se ka 2 ni 3 ɲagami ɲɔgɔn na.
ni tume tali ke lala kamara ale ka shiraw la kenen kan no ministre nga bara nyishna marabolo yiri walima ale togola Modibo Sako o tume kenen kan o flé donc o mécanisme mi sigile mais en bolo namba wele ko fond climat Mali o bende wari ka jamanaw Suède Norvège nous debe en demain la kosobe ka war bla o kono o wari lebeke ka projet financier donc on a bi Kulukoro parce que on va quand ka région bela wala sa mo ka don o ka fam parce que ba na aya metron ko fond be mo nyana ibeta dron be lettre semaine parce que amba ye parce que abichi on ma do be lettre do ni chama ka fa ma wo be warla ka anga ni projet financier anga yoro la au finte parce que voilà donc ambe kan ka yala région bela ka nyafo mo we o ka famu mindo ani o be se ka awari soro sera mi fe chugo mina hakilna muina donc ambe en wala ka o de nyafo Kulukoro nga webi musala ni o ya famu ka chala fe bala be noya aw bolo abe noya on fana bolo parce que abado akanga ke chugo me oba kete ne anana wala sa ambe ka se ka lafia donc lafia okumu de konala ambe ka ngani tourner ke ka nyafo moye ka se ka fam ni tume tali ke Modibo Sako ale ka shiraw la aya fotogo muna ame dore ke yarabi ala ka nga jamana ka nyata sabati namboray projet kura do kon sigila singa nga jamana konnana talent électronique olu kon nga barat na ga dore ya ira ka fo kubna tablette kon ubno olu glan fo ka ta se ordinateur uma anyama bab tali ke Modibo Silala anga ale ka shiraw la me amika izin do de ke malla izini mina tablette de la ani téléphone ani ordinateur geleya do bi malla déjà oui kasika ni téléphone nu tiena ani tablette ni ordinateur nu tisega la donc aya initié ka dimsen bakle ni kemesa ba meno former tablette de la ani ordinateur ani téléphone marque be on reta damate amenu former ami attestation duma dani tala électronique mais wina se ka tonu be fanadla voilà bisientir boreka ay convention si ani ministère amsego o la waleya togo mina fo mo minu muna former a kilen kolombe tablette bina duma o baraka ni logiciel mi obika kono après kutonno o suderu ni fin to bikeni feminu o bebe duma formation ko fe formation re kaloflay minu mbi ka ke déjà nous malitel daguni karuni fin kono amina essayer ka olu ka kofle olu se ka former togo mina minu fana ya formation ke école la na compétence bula olu fana ka formation bala donc formation yera amina ke akake to kana ana yere ka kan amika fa on yelema ka ke na ken na nga kan fana yen ko ne contané do bi vraiment parce que kana ni projet en yere fait ya akake on yere de ka koyi akadla on yere fait ya et puis on a solution sur la ne on a fait un tien enfant on a révisé cadre là démissionner nous na formation cadué dans tala électronique numéro B on a site B c'est ka to ka flé ni tume tali ke Modibo Sila ale ka shiraw la aya fotogo muna yarabi ala kan bara yoro nyona che anga jamana kono namboray sigidan sabana meri sanwo san olu kon mi fara nyonga ba koni ke ni sigidala ma bela jeli kasaka akli jagabo koni ke sankura musaka o bisaka shwanti togo ya muna uyo baraw koni ke nyine kenen kano mi mitali ke Cheikh Amadou Tidiane Traoré fokata si sigida sabana meri yere la no bitali ke jirela ka furumso Mariam Diallo angu wa shiraw lame oui budget primitif ni présenté ni misali la ne yen sendo abara nye min fo kunu mba fo bi mba fo se ni musaka inka dogon 3 ka tanye ka mais abe fo chuma ni sa bora ka bere min tuibolo ibo de da anga demain mu fo ka se merima pour que merim se ka jo anti ki koro amba fo ko dinga of kushelen amba fo ko srate amba fo nimbe mais an yere ka cheboy mu na yo fo ka fra america ame min fo anto fo tedel ko afora abara bulu dalen da besena asenisma besena anga langini fana ka ala deli mi bambolo sisa anga se ko ke yani sanga ba wa fe be bola sisa abebe continuer 2023 onana magasin ko min fora sigiro ko min fora ameni beka ni tume tali ke mado ka shiralo ya fo chugumuna yarabi ala ka nga marabolo yirwa namburai Bamako meriba deme do koni taraka nyeshe oluma ANCT maufe ayla ko kuye minen chama kon duma nyama yere obsaka la no tugo yamuna amna folo kasawiti jo million keme wolofla ani kunganfena mi metalike Bamako merba o gadanga Fatmata Traoré angu washira lame ozone de tumeka nyamanche be ya ebi ozone ya bolojo ne ozone ya bolojo nyamanche be anwa barakono
n'an ko ma compétence transférée Bamako ville kan k'i ɲɛsin Bamako ka saniya ma anw bɛ k'a kɛ mais an fanga ka dɔgɔ minɛn bɛrɛ t'an bolo an b'a kɛ n'an ka voirie minɛn dɔgɔyara minɛn bɛrɛ tɛ voirie bolo donc ni minɛn min dira anw ma n y'a fɔ a ye cogo min na su na bɛɛ ni Ala sɔnna ma an ka cɛdenw bɛ jigin terrain kan ka ɲamaw évacuer pour que Bamako tun bɛ fɔ ko Bamako la coquette an ka sigi Bamako la coquette yɔrɔ la population k'an dɛmɛ min na ɲaman bɛ bɔ ka ɲaman bila yɔrɔ la ni mobili kan ka tɛmɛ ka ɲaman ta i bɛ point de sɔrɔ an bɛ caisson sigi ɲaman ka k'a kɔnɔ mais dɔw bɛ caisson ye ka ɲaman bɔ duguma yɔrɔ tɛ jɛya o la o et puis yɔrɔ bɛɛ fɛn tɛ ɲaman bila yɔrɔ ye ni tun bɛ tali kɛ Bamako maire o ka dankan fɔlɔ la Fatumata Traoré o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ ANCT ɲɛmaaba yɛrɛ Lassana Kulibali ale ye seereya min di o filɛ président de la République k'a fara premier ministre par intérim kan ministre de l'administration territoriale Abdoulaye Maïga olu de ko fo ka fɛɛrɛ sɔrɔ Bamako ɲamanko la et puis a kana kɛ ko fitinin mais solution définitive mun bɛ kɛ banpewu yɛrɛ ye Bamako ɲamanko la o de ko mun kɔnɔna la commission dɔ bilara joona en place olu tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka discuter o débat de kɔnɔna la a nana ye ko solution urgence dɔ bɛ yen nɔ n'o ma sɔrɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔba ye o ye dépôt de transitiw ye parce que ɲaman bɛ na o bɛ to kɔnɔ olu bɛ ka fa mais a tɛ ka bɔ Bamako kɔnɔ donc o de la a fɔra ko ANCT n'an ka baara bɛnnen don ka collectivités accompagner fɛn fɛn ye n'u bɛ fɛ ka investissement kɛ u ka dugukolo la donc ANCT ka baara bɛnnen don de ma camion ninnu an y'a san mais besoin bɔra mairie du district de la ni tun bɛ tali kɛ ANCT ɲɛmaaba la Lassana Kulibali o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe n bɛ bolo karamɔgɔ Siriki n'i ka yamaruya an bɛ taga Arabie Saoudite ka sanga ni Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ Arabie Saoudite ale y'a laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye $400,000,000 k'a bɛn'o ta k'o di Kivkaw ma yaasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye n'an bɔra yen an bɛ taga Benin banbagaciw olu ye wulikajɔ ta k'u ɲɛsin materikaw ma nka fintigilakaw ka wulikajɔ senfɛ olu sera ka ni banbagaci kofɔlen nu gɛn ka bɔ yen nɔ ni ka mɔgɔ 8 faga u la n'an bɔra yen an bɛ taga Côte d'Ivoire ale ni diɲɛ tɔnba u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa fɛn min ye sokɔnɔ baarakɛlaw ye ka olu bila u ka hakɛw minɛn kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso sibiri do burimkaw fɛ yen nɔ fintigilakaw olu bina jugu ka jan dɔ kɔnɔ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 12 ka olu bɔnɛ o ni na maa 5 olu tunnen don ni wagati in na fintigilakaw olu bɛ wuli ka jɔ la o Burkina kelen kɔnɔna na lajɛrɛba min kun dɔgɔdalen bɛ capitaine Ibrahim Traoré fɛ yaasa ka camancɛ fanga ma ɲɛma ka o sugandi jamana kɔnɔdenw fɛ o waleya in kɛra jumadon jamana kɔnɔdenw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ko capitaine Ibrahim Traoré ale de ka kɛ camancɛ fanga ma ɲɛma ye o chartiw la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ minisiri 25 o ni député 71 u b'a fɛ olu de ka capitaine Ibrahim Traoré dɛmɛ ni baara in kɔnɔna na karamɔgɔ Siriki ye min sɔrɔ ni tiɲɛ ye Sira Siribe y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ